Ayiwa baara bi daminɛ sa dɛ. Awɔ. Fo ka furu ye. Kosɛbɛ. K'an ka foli ba ye. Nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Dawuda Sangare. Sangare. N yɛrɛ dɔgɔkɛ don. Awɔ. Dawuda awa i k'a dɔn an b'a fo ka waliɲuman dɔn. Fulakɛ ko di. Dawuda Sangare. Kamalen ni a cɛ sirilen don kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ni Ala ka jɛ ye. K'a Sangare. Ma Dawuda bɛ fo ka waliɲuman dɔn. A ko awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ ka kɛ. Chronogramme ko min n'a bɛ ka fɔ. Ani k'a dɔn yɛlɛma minnu bɛna kɛ awa i k'a dɔn kalata waatiw ni kow kɔnɔna na. Kosɛbɛ. K'a dɔn ko o siratigɛ la. Awɔ. Asimi Goyita. Aso. Ale min ye jamana ɲɛmaaba ye ko a bɛ fɛ ko in awa i k'a dɔn bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Abana. O de siratigɛ la. Ko a ye ko in da k'a di minisiriso ma. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ administration territoriale ma. Yalisa ale ni awa i k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ka faralen ɲɔgɔn kan. Ale n'u ka jɛ ka ɲɔgɔn ye. Ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya. A ko n'i y'a jateminɛ. Sariya sunkura min bɛ yen n'o bɛ loi électorale kura in ko fɔ. Ni awa i k'a dɔn jɛ kɛra n'a ye conseil national de transition CNT mɔgɔw fɛ. Nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri. O bɛ ka kɛ ko ye. Colonel Asimi Goyita. Ale kɔni ka wulikajɔ o siratigɛ la o de ye k'a fɔ bɛɛ ka damakɛɲɛ nin ko in na. Bɛɛ ka don da kelen fɛ. Ka bɔ da kelen fɛ. O de kama indépendant kɔnɔ sɔgɔma in na min ye Dawuda Sangare a kumana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn conseil des ministres min n'o kɛra kalo tile 22 n'o ye juin kalo ye i k'a dɔn a kɛra yɔrɔ min a bɛ Kuluba kofɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka laɲiniw boloda laɲini ninnu kɔnɔna na min ye awa i k'a dɔn ministre min n'a ɲɛsinnen bɛ administration territoriale ani décentralisation koɲɛw ma n'o ye awa i k'a dɔn colonel Ablaye Mayiga ye wulikajɔ na kɛ ale kɔni b'a lajɛ a n'a jɛɲɔgɔnw bi fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to politiquement minnu bɛ ani société civile ani jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen u bɛ se k'u bisimila cogo min hakilina falen-falenw bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ chronogramme ko in bɛ lahaliya min na ani k'a dɔn yɛlɛma minnu kan ka don politikiw taabolo la an'anw ka jamana yɛrɛ cakɛdaba dɔw bɛ yen yɛlɛma minnu kan ka don sira fɛ wulikajɔ na kɛ awa i k'a dɔn ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ la Dawuda Sangare n yɛrɛ dɔgɔkɛ a y'a jira k'a fɔ min ye rapport dɔ bɔra ministère de l'administration territoriale awa i k'a dɔn ani décentralisation conseil des ministres awa i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ communiqué dɔ la k'a fɔ min ye an bɔra k'an da don min na waliya ninnu ani baara ninnu a bɛna kɛ ni awa i k'a dɔn o siraw de ye minisiriso min bɛ yen n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga ka minisiriso ko fɔ ale na wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na sigi ka fɔ ani bɛɛ o bɛ laɲini cogo min décentralisation ministre ale ko tɛ wa min ye awa i k'a dɔn ministre des réformes fana ni ale gulonnen bɛ awa i k'a dɔn cakɛda wɛrɛw la i k'a dɔn ale fana na ye o kɛnɛ kan fo ka taa se ministre délégué min bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ni ale fana ɲɛsinnen don politiki bunako ani jamana cakɛdaba dɔw la min bɛ se k'a to yɛlɛma bɛ don olu kow la olu fana na fara ministre in kan yalisa ɲɔgɔn ye awa i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ cogo min a k'o de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres kelen in kɛra ta min ye maa 100 ani maa 89 o bɛɛ ye sous-préfet ye nɔgɔ olu kɔni taara ka awa i k'a dɔn a jira k'a fɔ bɛɛ kan ka t'u ka cakɛdaw la conseil des ministres y'a jira k'a fɔ yan'o ka kɛ maa 200 bɔɲɔgɔn bɛ awa i k'a dɔn olu fana olu bɛɛ lajɛlen dɔw ye directeur de cabinet ye dɔw ye conseil à la sécurité ye dɔw bɛ ɲɛsinin bɛ awa i k'a dɔn conseil aux affaires administratives ani k'a dɔn conseil aux affaires économiques et financières ani préfet ka taa se awa i k'a dɔn premier adjoint ni awa i k'a dɔn ka deuxième adjoint n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye maaw ye minnu sugandira ni Ala sɔnna ma ni hakilina in ti dɔwɛrɛ a jirala k'a fɔ jamana cakɛdaw n'o bɛ administration ko fɔ ale ka cari jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to fasodenw bɛ gɛrɛ awa i k'a dɔn ka taa baarakɛyɔrɔw la cogo min i k'a dɔn baaraw de kɔni olu de bolo dara o kumana sa min ye Asimi ye a n'a ka maa minnu filɛ nin o y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen laɲini minnu kɛra a bɛ waati jan bɔ n'o ye jamana in ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o laɲiniw o de sabatitɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin min ye awa i k'a dɔn CNT olu ye lahaliya laɲini minnu kɛ n'o bɛ loi électorale ale faleni n'o b'o ko fɔ fatiri filɛ Dawuda Sangare n yɛrɛ dɔgɔkɛ don n dɔgɔlen indépendant u ka bidon bɔlen i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne y'ale bila mun ye nouvelle horizon ne ba a sama ka gɛrɛnna Baba Danbele a kumara a bɛɛ n'a ta ɲɛmaa maanifin tɛ dimi k'i yɛrɛ jɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka taa mun ye Bangasi mara la ale jugu mun kɛra mun ye Bangasi ani mun ye Bajangara mara la duwakun tɛmɛnen na sibiri ni kana bila dimanche don na a ma bali maa si la wa i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman ye kibaruya kɔni k'o sɔrɔ maanifin mun fara la a dagosi a ka bon kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bangasi n'a mara u tun ye wulikajɔ k'o boloda ka cɛsiri kɛ ka mun ye désobéissance civile n'o bɛ bamanciya fari boloda k'o boloda mun ye Bangasi kɔnɔna o la k'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen ko baara tɛ kɛ a si kɔnɔ mun ye sirabaw k'u bɛ n'o bɛɛ lajɛlen k'o minɛ nka an bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigikafɔ k'o de da
mun ye I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bangasi mara u ye fɛɛrɛ dabali kɛ u kun kɛlen bɛ k'o baara mun k'o boloda n'olu bɛ désobéissance civile ko fɔ u kɔni y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa u y'a gulon fɔlɔ Patrick b'a ka fɔ la ko kunu alamisa don n'o bɛnna juin kalo tile 23 ma I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bangasi dugu ni ka taa fara mun ye imamu kan ani mun ye jɛrɛjɛkulu ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka communiqué kɔni ka a bɔ communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko mun ye communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'olu tun ka désobéissance baara mun k'o boloda ɲɛma ko nin ye a bannen pewu a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko an ka segin kɔ dɔɔni I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bajangara o mara la dugu saba mun a ta kɛra sibiri doni kana bila dimanche dona a kɛra sababu ye mun ye maliden bɛɛ lajɛlen dusukun kɔni ko o tɔɔrɔ la mun ye maliden bɛɛ lajɛlen jɔrɔ la o kumu de kɔnɔna la I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bangasikaw yɛrɛ k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye désobéissance k'u bɛna o baara k'o boloda ka wuli ka jɔ kɛra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ préfet mun na ale bɛ mun ye Bangasi o kɔnɔna la ani ka taa fara mun ye Bajangara ale mun ye gouverneur o kan olu ye wuli ka jɔ kɛ u ni Bangasikaw bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na ni bamanciya minnu filɛ ka baara ni ka a boloda n'a bɛ désobéissance kɔfɔ u bɛ se ka segin kɔ kɔni k'o boloda cogo min na mun ye Patrick ba ye a y'a yira k'a fɔ ko a ɲɛna babu in kɔni ko a ɲɛna fo k'a fɔ ko a ɲɛna o sababu kɛ a laban o kɔni bɛnna kelen na mun ye Bangasikaw y'a yira k'a fɔ ko mun ye désobéissance civile mun ɲɛma n'u kun kɛlen bɛ k'o baara k'o boloda k'u ye segin kɔ k'o boloda mun ye Patrick ba ye n'o de Baba Damele a ko I bɛna ye k'a fɔ ko hali an ka jamana yɛrɛ gouvernement Asimu kɔni délégation belebele k'o wuli ministre naani ko olu ka taa taasibila kɛ ka ɲɛsin mun ye gɛlɛya mun n'a filɛ ka Bangasi mara ani Bajangara mara ni ka a sɔrɔ tan k'u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dusukun tɔɔrɔ don wa mun ye ale yɛrɛ jamana faama ye a dusukun tɔɔrɔ don kosɛbɛ maa minnu ye nin kɛwale ta ni ka Bangasikaw k'u sɛgɛrɛ k'an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la ko kɔni ko o bɛna bɔ a la Patrick ba mun ye Baba Damele a ko a kɔni mana kɛ cogo cogo Bajangara ni Bangasi gɛlɛya mun talen filɛ ka duguladenw kɔni k'o sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka gɔri caman da mun ye an ka jamana in fanga o kɔnɔna o la wa a bɛ kɛ sababu ye mun ye an ka lakanabaw ni ka mafigiya caman de don u ka baara o kɔnɔna o la o de hukumu kɔnɔna la mun ye Baba Damele a ko wuli ka jɔ ka kɛ joona o sababu kɛ mun ye an ka dugu caman bɛ yen nin waati in na jamana camancɛya bolo fɛ I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya caman ko o de b'a kɔnɔna la o ye Fatiri ye Fatiri mun n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ mun ye Baba Damele ale sɛbɛnnikɛla ye I bonya o b'a la n dɔgɔ Baba bi fɔ k'a waleɲuman dɔn ko ne ko ko a Damele n dɔgɔ min ye awɔ I k'a dɔn sɔn tɛ pan a den ka ŋunuma min ye Umaru Ongoiba ale kuma bɛɛ a kumana sɛbɛnden kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Soir de Bamako dɔgɔnɔkɛ a tan bɛ n'an ye jamana camancɛ bolo fɛ I bɔra k'i da don bin na Umaru ye awɔ I k'a dɔn I da don la ka dɔ ɲɛfɔ an ye tɔgɔ de siratigɛ la min ye Bamajɔwaleya tigilamaw n'o bɛ terroriste ko fɔ olu ye tiɲɛni min ta ka don anw kun awɔ I k'a dɔn jamana in kɔnɔna na anw ka cɛdenw fana wulilen don dɛ min ye armée de l'air k'an bɛ don min ko bi marifaw ni avion ni awɔ I k'a dɔn char combat bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛminɛw fɛn kelen min bɛ n'u bɛ k'o wɔgɔ k'o fɔɔnɔ bi I k'a dɔn k'a fɔ o de ye tasuma ye katiba min bɛ n'o bɛ katiba masina ko fɔ n'u ye bi nka I k'a dɔn k'a fɔ sunɔgɔ t'u ye a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ I b'a ye k'a fɔ jamana camancɛ bolo fɛ a ko kabiri waati min na attaque kɔni kɛra ka ɲɛsin anw ka civiliw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasago awɔ I k'a dɔn o mara la a kɛra sababu ye maa 100 ani maa 30 a n'a kunkanfɛn olu kɔni bɔnɛna u ni na a ko armée n'o bɛ cɛdenw kofɔ n'o bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen na wuli ka jɔ ani bɔ ka bin u b'a sugu bɛɛ la yalasa min ye Bamajɔwaleya tigilama minnu filɛ nin ye ka se k'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini a k'o de siratigɛ la k'a daminɛ Jɛnɛ ka taa Jɛnɛ Bankasi mara la fo ka taa Tihabu min ye avion militaire n'o bɛ an ka cɛdenw ka pankulu kofɔ tɔgɔ tasuma u bɛ k'o de fɔɔnɔ a ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi Amadu Kufa ka cɛdenw i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛn bɛ olu de nɔfɛ n'a ɲɛmaya bɛ Al-Qaïda au Maghreb islamique ye n'o ye Yadi Agali ye a ko n'i y'a jateminɛ min ye état major général de l'armée u y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ bunteni o kɛra dɛ k'a daminɛ kalo tile 20 a na se a tile 22 ma en 2022 yɔrɔ min bɛ yen n'a siga t'a la k'a fɔ ko min ye awɔ I ka dɔn Bamajɔwaleya tigilamaw nin ye u daga yɔrɔw ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na I ka dɔn k'a fɔ Amadu Kufa awɔ I ka dɔn ale n'a ka jama olu ka yɔrɔw la I ka dɔn bunteni kɔni a dabɔra o de siratigɛ la k'a daminɛ min ye Jɛnɛ ye k'i ci ka taa Tɛnɛngu Sege min ye awɔ I ka dɔn forêt min bɛ yen n'a bɛ forêt de serment ko fɔ ani awɔ I ka dɔn Bankasi mara bunteni awɔ I ka dɔn bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni bunteni waleya min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ fɛn dɔ fɛn min ni a nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ sabu min ye awɔ I ka dɔn Bamajɔwaleya tigilamaw sɛgɛsɛgɛliw ni awɔ I ka dɔn wulikajɔw de kɛra kabiri waati min ni hakili b'a la kalo tile 18 n'u binna awɔ I ka dɔn mɔɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka civiliw faa kabiri o waati fo bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min bɛ se k'a to awɔ I ka dɔn ninnu kɔni awɔ tiɲɛni bɛ dugu kun chef d'état major ale y'a jira k'a fɔ a bɛ kalo caman bɔ Bamajɔwaleya tigilamaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini
sabu anw ka cɛdenw n'a bɛ forces armées mɔɔw ko fɔ olu ka wuli ka jɔ o barika bonyalen d'u ma kosɛbɛ ka sɔrɔ waati tɛmɛnenw na ninnu fanga min kun b'u la Ala de kun b'a dɔn groupe terroriste a k'u bɛ taabolo min kɛ ko bi u kun tilenna u bɛ ɲini k'a yɛlɛma koyi u bɛ ka attaque minnu kɛ attaque lasiw i k'a dɔn u bɛ k'o de kɛ sabu u bɛ ka ɲɛsin maa minnu ma minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ma min u ma bɔn u da tɛ ko la u kɔni sigilen d'u lafiyalen civils dama ka t'olu fa maramafɛn t'u bolo foyi den kelen t'u bolo ka na sɔrɔ min ɲɛ awɔ i k'a dɔn sariya tigilama minnu bɛ yen n'o bɛ droit de l'homme mɔɔw kɔfɛ olu bɛ wuli ka jɔ min na o de ye nin kɛlɛ ye o mun warici waa mun de a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ min na awɔ i k'a dɔn o de ye nin ye ka wuli ka jɔ kɛ droit international humanitaire ka olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ i k'a dɔn o waleya de filɛ nin ye ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ a ko état major général min filɛ nin ye hali bi a bɛ ka ɲininiw kɛ koyi maa fɛn fɛn de bɛ yen min kɔni nɔ yera awɔ i k'a dɔn nin ko ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ u t'a bɔnɛ a ko hiérarchie militaire o tɛ anw ka awɔ i k'a dɔn sɔrɔsiw ka marabaw ye wa u y'a jira k'a fɔ hali bi min ye plan min bɛ yen n'a bɛ plan maliko kofɔ ani opération min bɛ yen n'a bɛ kɛlɛtigi kofɔ o kɔnɔna na min ye faamaw ye hali bi ka se ka anw lakana ani population an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka tigɛw di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to lakana a bɛ se ka sabati état major général de l'armée faama o ko hali bi olu kɔni cɛsirilen don wa siga tɛ min na olu bɛ fasodenw ka bila de la wɛrɛ laban minnu n'olu dira a yira k'a fɔ civil minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn binkɛriw ka awɔ i k'a dɔn jalasago awɔ i k'a dɔn fɛn dɔ fɛn min n'a labɛnna labɛn ko cɛ ɲi Amadu Kufa ka maaw fɛ Mali kɔnɔ ani terroriste minnu bɛ yen n'olu bɛ Amsaru kofɔ n'o bɛ Jafar Diko ka maaw kofɔ min ye Burkina Faso ye Nations Unies ntɛnɛn tɛmɛnen k'u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni ye enquête dayɛlɛ min bɛ se k'a to a bɛ ɲɛdɔn nin ko in kɛra cogo min ani mafali in yɛrɛ min y'a to awɔ i k'a dɔn aw kɛra Bandiagara ani Gawo awɔ i k'a dɔn o fan fɛ Masiri Keba a ko MINUSMA olu fana bɛ ka enquête dɔ dayɛlɛ min bɛ se k'a to nin ko ninnu a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ɲɛdɔn nka fɛn kelen min bɛ yen siga tɛ min na o de ye k'a jira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ min ye anw ka armée pankulu min bɛ anw bolo dɔgɔ nin waati in na Bandiagara a n'a lamini Jɛnɛ n'a lamini cɛmancɛ bolo in Sasuma de bɛ ka fɔɔnɔ cogo min a bɛ ka fɔɔnɔ ten wa Fasiri y'a jira k'a fɔ wulikajɔ tɛ se ka kɛ maa si fɛ k'a fɔ k'i b'a fɔ nin bilan nin maa hakɛ de tora la yalima nin de kɛra sabu bunteni min bɛ ka kɛ dɔgɔ i k'a dɔn Ala de bɛ a ko fɛn ko ayi ŋɔni y'a bannen de pewu ɲɛma f'u ka sa u tɛ nin si fila armée an k'u dɛmɛ u bɛ k'a fura nin armée ka dɛmɛ armée ka dɛmɛ an ka kuma camanba in dabila an ka kuma camanba in dabila armée n dɔgɔ n'a ka di ne b'a fɔ n ko hélicoptère min b'u bolo hélicoptère non i b'i sigilen to Bamakɔ yan a banna ka cɛmancɛ bolo ye i bɛ lahara ye o a banna ça fait ko dɔw bɛ yen an kana satisfait an k'a ɲɛɲini ka taa awɔ i bɛ lahara i b'i sigilen to Bamakɔ yan Balayira ɲɛma aramu i b'i sigilen to Bamakɔ yan Balayira anw aradari i bɛ lahara ye kana siga la pewu nka ni janfa mana bonya janfa fanga mana bonya de i yɛrɛ ayi bon ne yɛrɛ kɔni dabali de ça fait i senkɔrɔ jugu donnen janfa la o de bɛ ko gɛlɛya problème y'o de ye quoi ça fait ka taa sigi ka ɲɔgɔn saboter ka ɲɔgɔn lagosi an bɛɛ dun kungilenna ye kelen ye an bɛɛ ɲɛ bɛ kelen de la ne hakili an ka ɲɛsin o kelen in ma a banna tiɲɛ don nkalon don ni e ka tiɲɛ min e k'o fɔ ba ye bɛɛ ka ɲɔgɔn ciblé bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn lagosi bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn lajaba vraiment il est temps k'an k'a lajɛ u ŋaniya man ɲi dabila quoi u ŋaniya de man ɲi an k'o dabila dɔrɔn a banna o de ka ɲi maa ŋaniya ɲuman ni maa ŋaniya jugu Ala dɔrɔn de b'a dɔn bɛɛ b'i ka kɛlɛ la bɛɛ ko k'i ka kɛlɛ ye Maliko kɛlɛ ye n'o ko ye tiɲɛ ye an t'a lajɛ an ka fɔ ɲɛma o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye ayiwa o tɛ se ka Ala k'an ni sababa bɛn kosɛbɛ an balima dɔgɔnɔw an b'u fo sinankun don tiɲɛ yɛrɛ la an ka foli b'u ye sinon Bandiagara ka di dɛ kosɛbɛ Bandiagara ka di n'i taara Bandiagara dɔgɔnɔw b'a yir'i la k'a fɔ k'olu branchelen don walayi tɔgɔ di u b'o k'a yir'i la tɔgɔ di dɔgɔnɔw wa n'i donna Bandiagara dɔrɔn u b'a yir'i la k'o branchelen don tɔgɔ di u b'a yir'i la ko kan naani bɛ Mali kɔnɔ olu b'o mɛn kan naani awɔ a ɲɛfɔ kan naani a ɲɛfɔ n ka kelen o ye français ye fila o ye bamanankan ye sabanan o ye dɔgɔnɔkan yɛrɛ naaninan o ye filakan ye u bɛ nin bɛɛ gosi ka don ɲɔgɔn na a kɔrɔbɔ dɔrɔn i ka taa hali Bamakɔ yan n'i ye dɔgɔnɔkɛ ye a jɔ dɔrɔn i k'a fo a b'a kɛ cogo di ne ko a ma ko bonjour a b'i jaabi n'o de ye n'i ko a ma ko bonjour dɔrɔn a b'a f'i ye de bonjour ça va bien et ta santé i ka kɛnɛ wa sew ma alhamdulilayi a na seli o nɔ tiyabu nin kan naani dafalen aramu a bɛɛ b'a f'i ye fo donc e yɛrɛ k'i ka choix ta dɔrɔn i bɛ min fɔ dɔrɔn o fɔ a b'i jaabi a bɛɛ b'a kɔnɔ o branchelen don dɛ tiɲɛ na o branchelen don Ala k'a ni sababa bisimila an ka taa a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ awɔ indicateur de nouveau ɲɛma an b'a sama ka gɛrɛ n na bisimila mun ye indicateur de nouveau maaw nin y'u ka fatiri ye kosɛbɛ mun ye fatirikɛba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye sodi mun kɛra an ka jamana in kɔnɔna la n'a bɛ logement sociaux ko fɔ san 2019 o waatiw la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye n'a a ma kɛ sariya o kɔnɔna la wulikajɔw bɛ sen na hali bi maa minnu kɛra sababu ye ka nin so ninnu
ninnu ka a di a n'a ma di sariya kɔnɔna la wulikajɔ bɛ sen na u nɔfɛ mun ye indicateur du renouveau maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye procureur général de pôle économique siga t'a la a kɔni ye kunnafoni ni ka bɔ ka bin ti cari n'o de ye Ousmane Fati ye Ousmane Fati a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ko siga tɛ fɛn mun na maa minnu ye logements sociaux ni ka a di juguya kɛ mun ye 2019 o kɔnɔna la ko wulikajɔ b'u u nɔfɛ koyi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ logements sociaux in ko a dira mun ye san 2019 o kɔnɔna o la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye logements sociaux 10,200 ani 566 o baaraw de kun bolodalen don a diko fɔlɔ la a nana ye k'a fɔ ko mun ye majɛ caman de nana ye a kɔnɔna la so mun n'a bɛ so 460 ɲɔgɔnna ne ma a yira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen dira maaw ma maa minnu na a ma kan ko yuruguyurugu caman ko o yera a kɔnɔna o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɔrɔfɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye procureur du pôle économique et financier de Bamako a y'a yira k'a fɔ ko nin enquête ninnu baaraw bɛ sen na hali bi ko limanaw k'a dɔn k'a fɔ k'u ye wulikajɔ k'o kɛ maa saba ko tɛgɛ taara ka da olu ka nin ko la an bɛ don min na comme bi ko maa dɔ fana ji kɛ butɔn na n'olu kɔni taara ko wulikajɔ bɛ sen na ka ɲɛsin olu ma mandat bɛ se ka bila olu kama cogo min na nka mun ye procureur ye a y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kana bila u kunna k'a fɔ ko nin enquête ko a datugura dɛ ne ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a ma datugu wa don dɔ nataw la ko a na kurankura ye maa minnu ye nin baaratigiw in kɛ ka logements sociaux ni ka a di ani sariya ma taa ɲɔgɔn fɛ ne ma ko tɛgɛ ko o bɛ da a bɛɛ lajɛlen o kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye cour suprême ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ affaire mun dɔw b'ale ka tabali sanfɛ nin waati in na o de ye avion présidentiel ye n'a bɛ Lajibunama ka pankuru n'a b'o kofɔ a ka ja fo ka taa fara maramafɛn minnu n'olu kun kan ka san ka di an ka lakanabaaw ma Lajibunama fanga la o de hukumu kɔnɔna la mun ye cour suprême maaw fana y'a yira k'a fɔ maaninfinw k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kow bɛ sen na ni avion présidentiel a dossier ko a ma datugu abada mun ye équipement militaire fana ye ne ma ko a dossier ma datugu u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan ni sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan waati min na bolo kan ka da maa mun kan ko siga t'a la ko bolo kɔni ko a bɛ ta ka dɔw kan tɛ cari o de hukumu kɔnɔna la mun ye pôle économique et financier u y'a yira k'a fɔ k'u ni tribunal caman de bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ mun ye commune 3 tribunal n'o bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u sabu kɛ mun ye procureur mun n'o b'o kunna o de ka baara ɲɛsinnen don mun ye pôle économique et financier baaraw ma yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ko malidenw kɔni k'a dɔn k'a fɔ nin dossier dagabana fila mun bɛ n'a bɛ logements sociaux n'a b'o kofɔ a diko fɔlɔ mun n'o kɛra so 400 ani so 60 n'o dira ka sɔrɔ ani sariya ma taa ɲɔgɔn fɛ ko tɛgɛ dalen bɛ maa dɔw kan wa maa dɔw yɛrɛ fana ye ji kɛ butɔn na a ko o maa ninnu na k'i bɛ na ye k'a fɔ tɛgɛ dara maa minnu kan maa fila b'o la ɲɛma ko olu ye OMH yɛrɛ n'o bɛ officier malien de l'habitat n'o b'o cakɛlaw kofɔ olu maa fila ko tɛgɛ dalen b'o olu ka nin waati na wa ka enquête bɛɛ lajɛlen tɛmɛ bɛna kɛ n'a ye fo ka yelen k'o da a kan maa minnu ye jamana in nafolo ni ka Abuja ka jamana in so ninnu di ka sɔrɔ ani sariya ko a tɛ ɲɔgɔn fɛ ko tɛgɛ bɛna taa bɛɛ lajɛlen ka don n'a nataw la nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la mun ye fasirigalijɛkulu ye olu ka fasiri don balima ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika dɔgɔ min awa i k'a dɔn an bɛ kuma hali bi an bɛ taa awa i k'a dɔn CNT kɔnɔ CNT n'i donn'a kɔnɔ min ye awa i k'a dɔn maa minnu sugandira n'olu bɛ député awa i k'a dɔn place la awa i k'a dɔn an bɛ kuma olu kan o de siratigɛ la CNT y'a jirala k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn cadre min bɛ yen n'a bɛ parti politiques ka tɔn ko fɔ n'o ye cadre d'échange maaw ye ko jɔn ko ala olu kɔni bɛ awa i k'a dɔn CNT maaw félicité kosɛbɛ u b'u félicité u ye wulikajɔ min kɛ awa i k'a dɔn sariya sunba min bɛ yen n'o bɛ loi électorale n'a b'o ko fɔ o sɛbɛnden awa i k'a dɔn cadre maaw ko k'olu bɛ awa i k'a dɔn CNT maaw olu b'o félicité nɔgɔ nin loi kura min filɛ nin n'a bɛ loi électorale n'a b'o ko fɔ hali bi awa i k'a dɔn maa dɔw kɔni n'o bɛ politique tɔn caman ko fɔ ani maa yelegew caman olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko in tɛmɛna sira min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa i k'a dɔn a tɛmɛna CNT kɔnɔ cogo min olu nisɔndiyalen don o la kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ classe politique maa dɔw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen parti politique maa dɔw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye SEMA ye olu bɛɛ lajɛlen ye awa i k'a dɔn ka nisɔndiya o jira CNT ye waleya min kɛ awa i k'a dɔn n'o ye Malikijaw n'a ka maaw ye u ye waleya min kɛ nin cogo in na a ko tɛmɛnen kɔ cadre min bɛ yen n'a bɛ cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie awa i k'a dɔn olu fana nana wulikajɔ kɛ u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin conseil national de la transition ka ɲɛsin o ma n'o bɛ CNT ko fɔ sabu CNT k'u kan ka wulikajɔ min kɛ u kan k'u jɔ jɔyɔrɔ min na i k'a dɔn ko CNT k'u y'o baara k'u y'o de kɛ a ko communiqué in kɔni bilala bɔlɔlɔ sanfɛ
a kɛra kunu kalo tile 27 cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie ndɔgɔkulu kɔni ko k'u ye awɔ i k'a dɔn jateminɛ kɛ ko ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya su min bɛ n'a bɛ loi électorale ko fɔ ni a tɛmɛna conseil national de transition maaw fɛ olu y'a jira k'a fɔ min ye projet in ye n'o bɛ projet de loi in ko fɔ laɲini min kun b'o kɔnɔna na awɔ i k'a dɔn CNT maaw y'a baara kɛ cogo min olu bɛ CNT fo kosɛbɛ sabu CNT ye bɛɛ lajɛlen lamɛn bɛɛ lamɛnnen kɔ min ye awɔ i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ bɛɛ bɔra ko in kalama bɛɛ ka laɲini ye min ye awɔ i k'a dɔn laɲini fanba k'i k'a dɔn k'olu taara ba la a k'o di siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn yɛlɛmali minnu kan ka kɛ politiki bunabou kan o tɛ se ka kɛ cogo si la ka taa ka politiki maaw awɔ i k'a dɔn k'olu to kadiri kɔni ko k'olu dabali banna wa olu nisɔngoyalen don kosɛbɛ gouvernement ka taabolo ani gouvernement ye kɛcogo min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɔni nisɔngoyalen don o la kosɛbɛ o de siratigɛ la k'olu bɛ hakililajigin kɛ loi électorale awɔ i k'a dɔn o ye démocratie yɛrɛ a sinsin bere dɔ ye min bɛ kɛ sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn parti politiques bɛ se k'u nin don kow la cogo min na a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn yɛlɛmali fɛn fɛn bɛ yen a caman ba den min kɛra awɔ i k'a dɔn loi in kɔnɔna na CNT maaw fɛ k'olu b'u yɛrɛ sɔrɔ o cɛmancɛ la sabu a diyara olu ye awɔ i k'a dɔn a bɛnn'u ma parce que kaba ko a ko hali bi nin ko in bɛ taabolo min kɛ i ko bi kadiri y'a ɲini awɔ i k'a dɔn chronogramme bɛn ka kɛ o la teliya la baaraw ka se ka kɛ kadiri y'a ɲini min ye awɔ i k'a dɔn jamana marabaaw u k'u cɛsiri joona u ni CEDEAO ka ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to ɲangini min bɛ anw da la o bɛ se ka bɔ anw kunna cogo min dɔgɔ parti minnu ye bolonɔ k'a la ARP ASMA CFP ADRP parti yɛlɛma CVCR CVCRT faso ko faso ko Mali émergence min ye awɔ i k'a dɔn ICAP CNDR NVPM ni parti ni gafe ninnu yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn parti ninnu dɔw bɛ balo la o Bamakɔ ya Mali parti tɛ yan ɲama ni parti mo sɛbɛn de b'u bolo u tɛgɛ nɔ kɛ sɛbɛn na hali nin dɔw muso t'u kɔ wallahi o kɔni y'o ka ko yɛrɛ bolo ye Demba Konte dɔgɔ nin y'ale ka fasiri ye a bɛ awɔ i k'a dɔn sɛbɛnden min kɔnɔ o ye nouvelle horizon ye o ka bidon bɔli i bonya b'a la Balimakɛ ɲɛma bonya diyara n ye tɛ Koyima awɔ an ka Koyima o sɛlɛ fɔlɔ wallahi o min a fɔ nin de ma Koyima nin de ye Koyima ye Koyima nin de ni dusu kasira ni i y'a faamuya ko ça va pas i bɛ to k'i yɛrɛ ni bila ka jigin gɔnɔ fɛ a banna ni ye nin hanamu ka ban min cogo b'a la dɛ n'i ma wari bɔ i t'a sama dɛ a bɛ ten e ka ko ye kunnadali de sanga ni waati bɛɛ lajɛlen e ka ko de ye kunnadali ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen e bɛ ma kunnadali i fana sa tɛ yen ka di dɛ e wagati bɛɛ kunnadali nɔgɔ e y'i ta min ma a ma bɔ a kalama i ma wari de bɔ n'o tɛ ne t'a min tɔ fɛ o kɛra ɲɛw min e bɛ n ta min tɛ Koyima a dumanba wallahi tiɲɛ na ne ta min ma a ma bɔ o kalama a bɛ ten o tɛ Koyima n'a bɛ min dɔrɔn a bɛ fusama de fo bɛɛ k'a dɔn ko tɛ bɛ verre kɔnɔ k'i ye wari bɔ a banna ani o fɛ yen nɔ n'i taara anw ka kɔrɔnfɛla ye Tombouctou mara ninnu na a si ka ɲininkali kɛ ko jɔn ye te sango ye n'a te min kuma sera minnu b'a min e k'a jateminɛ dɔrɔn mun don suma ye wa funden de b'i la bi n'o tɛ a bɛ ka na o a tɛ ka bɔ dɛ a bɛ ka na nka kana ɲinɛ a bɛ groupe de fana kan o bisimila an ka taa ɲɛma an bɛ taa nouvelle horizon n b'a sama ka gɛrɛ n na mun ye sɛbɛnnikɛla o de ye Toguna A Tarawele Toguna A Tarawele a kumana dɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi maa saba bɛ yen n'o de maître Mohamed Ali Bacili ani ka taa fara mun ye Cheikh Oumar Sissoko kan ani Koniba Sidibe ninnu kɔni ye kunnafoni nin ka bɔ ka bin tɛ cari k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma ka guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da ka ɲɛsin docteur Sogɛl Kokala Mayiga ale ka kɛwalew ninnu u ma Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye M5 RP a kɔnɔna bilama ɲɛma ko a kalayalen don fo k'a fɔ ko a kalayalen don wa o hukumu de kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga o bolo o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko fasoden n'o o ɲɛmaa ye Mohamed Ali Bacili ani ka taa fara mun ye mouvement Espoir Malikura n'o ɲɛmaa ye Cheikh Oumar Sissoko ani ka taa fara mun ye parti mouvement pour un destin commun n'an k'a ma ko MUDEC ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan bɛ M5RP kɔnɔ n'o o dusu tɔɔrɔlen don bi mun ye Sogɛl Kokala Mayiga a ka maracogo in kan k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛlɛ baaraw n'u k'o bolo da ko min ye M5RP kura k'u bɛna o baaraw k'o sigi sen kan ko transition k'o bɛ se ka ɲɛ cogo min na samiya selen don u tɛ boulevard in to yen ba boulevard bɛna minɛ tuguni ayi u tɛna bɔ ayiwa u tɛ sɔn ka bɔ ayi u tɛ sɔn ka bɔ ayiwa bisimila ɲɛma
ni ma saba ko nyaira ka fo ku ubina faranwanga ane mamunu nu be M5RP konal nu ne sugal ko la mega ka yeto ti nyanye ubina faranwanga ku tega ko dinwama transition abeseka nyato ko muna mu ya malikura bara ko obeseka bulla to muna mu ya saba ngala no de to muna atrawole ayira ka fo ko ni manunu yaira ka fo ko luye ni aklina tata ama tro do ra fe ko be folita ka sura su ku segara folo ku sabga ka be donu mun kama laji buna mafanga ko ale dafila adugulante mashila ka fo ko mu ya sura su mun na fangala ku be ka wuli ka jo bela jele no ke mu ya an walla kana ko abeseka sabati to muna ko o koni ko o ye nyadimi wa kono dimi ko oto l'armée monte en puissance ay ni may be na ka fo nunu ayira ka fo ko ye nyadi kono dimi ye nyadimi ye ko kono dimi ko ni ko oto o ye o te manu ko fo ka be ko sura su nu ku ye feran dabali bela jele tiki singa jamana inga independence anga yira ma woranya ko obeseka di an ma to muna ni ma saba u yaira ka fo ku be folita ninga sura su ku segre ga munye ni ma saba u yaira ka fo ko fe mun ko ni no obesena ni watina ko munye M5RP ma kele ne kele me kani disi ka da M5RP la ka M5RP ninga du kamangoro ka fo ko ma shite do akona la ko o kera gelaye ko gelaya ko ni ko atina nya abada ore kum kona la ali bini manunu ukumada de no de maître Mohamed Ali Bachili aninga ta fara munye Sheikh Umar Sissoko woni mba silibe ni ma yaira ka fo wati mun na muye tradition Sheikh maître Mohamed Ali Bachili ancien combattant Sheikh Umar Sissoko ancien combattant koni mba silibe ni be ancien combattant ku ga groupe de do uni shogelu be ancien combattant de akaramya anyama nun do fana ke ngata de traite politique ni bu gode ancien combattant mayoro yo tu sabali problème ta la ke ale u be kelen goyi c'est le même groupe avec shogelu u be groupe kelen nunu be nywa ndo goyi vraiment wira dama u be nywa kiro do ni wuli leta aywa au ka anto anga lafia abana ya fumya note matika fi bi sura su tanu ka shogel to na ma be o mahali sini bila o bi shogel lata sikata la ko sikata la kuli bali yoy ko yin olu de taille on ga kule na nga fa tina fa fonye si shogel ne fait pas l'affaire de ces militaires là abeta koso wala ta mana Mokhtar mata shikati be banda o ma shikati be ils ont tous les moyens apana donc ça veut dire que au cas jamana anga la fia dron ga bana wallahi ay uti saka sugal asim fokui aywa asim uti saka fo aw dunga anga ale de fo parce que ale de ba ka kula utubu so fa mbaka ka ale di asimu asimu do de donc tala koy sikatala Mamadou sono ko sugal wuri amoni tulaw amoni tay kuna fundi ko wa nyere nya dongodo awnde ko be awnde nofe wallahi sugal ko ni amma mi ama nya dongodo ni kumana dron maliko la dron ko eta te do were ko sugal ko ni e fa fo ko sugal ko ane o de fo bara imbi ke chugo mina ni mi yemi fo ibo ni ala de tudo la harati jako lo te me sugal la ka kema fla ni ko la halinti la je ka kema fla ti machingo ni bagarama kantunga bara ni nga kungule na sirafe ka bagama akara mu kibele ta ya fadil ne fe lahara ni ngori ko halinti la je kara la je na ikori e ba fo bido mi nge kun so ne biyere awo dalu ya tibulo foi tibulo ka dron kanyi ala bulo ka bagama abana ko sube ayo ala kan ni sababu ami nyama ameta ni ma saba ko no be maître Mohamed Ali Bachili ani kata framu ya Sheikh Umar Sissoko ka ani ko dumba sidibe yaira ka foku be na wole bla bela dilema mama de be M5RP ko la ko ni dusukun ko atorole no ke sugal ko kala maiga aka fanga inta bolo ko nfe ko bela dilema na faranu ko bolo ko dinama transition me sika kishi tukum na malekura ko be sika sika senga tukum na oro kumun ko la ni manunu we jela kili chama ni taka Dr. Sugal ko kala maiga ninga asegre yaira ka foko me sugal ko kala maiga anale ko ye M5RP ninga chi ninga da kulunchi ka mani funu ku fara ko mu ye Dr. Sugal ko kala maiga ko ma da odoro ma de ibe na ka foko mu nye sangan wati bela jile na fondilo be bla ka mani funu ku neni ko te manon ko foka boy ki gare fanga kan ani foka ta bla mo ko bugo la ibe na ka foko mu nye comité stratégique M5RP ko ma do ko te ka daro onya ka wati te mununa ako mu ye Dr. Sugal ko kala maiga ko ali bi ko atobe to ko ka tobe ko ibe na ka foko atobe ko o de kum ko na la ko albi premier ministre ka flaka bara mun ko oke ibe na ka foko ap me faka transition ni ngam majiga belebele ko do ala o furugu ko ap me foko do sente maw ani mun ne jamana maraba era te no ba ashim ko fo ko nun bala dilene daluye ko Dr. Sugal ko kala maiga ko aka mara ko amanda oluye ko ba ko luye la jibura ma fanga ko beef kumun kama ko o kungelen ko albi ko ba jamana ko na la mauvais gouvernance yurugu nyama kali bi ko o kungelen ko ba jamana ko na la
o de kɔnɔna la ninnu y'a yira k'a fɔ n'o ye maître Mohamed Bacili ani ka taa fara mun ye Cheikh Umaru Sisoko kan ani Kɔnimba Sidibe k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma maa maa de b'a ye k'a fɔ ko min ye Sogɛli Kokola Mayiga a ka mara ye ko a man di ye u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ k'o di ɲɔgɔn ma ko don na nataw la k'u bɛna wulikajɔ k'o kɛ Mali kura kuma mun n'a bɛ sen na a baaraw bɛ se ka timɛ cogo min na ko n'o tɛ ko min ye docteur Sogɛli Kokola Mayiga ko Mali kura kuma b'a da kɔnɔ ɲɛma ko mun ye slogan o don ko kumakan don ko a kɛwale k'o tigɛ kɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ mun ye Toguna A Tarawele ale sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la n dɔgɔ Ala k'a ni sababa bɛɛ Ala ka hakili ɲuman di an ni kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma docteur Sogɛli Kokola Mayiga ale ni min ye Mohamed Ali Bacili ani k'a dɔn min ye Kɔnimba Sidibe ani Cheikh Umaru Sisoko ninnu yɛrɛ dama ne y'o f'i ye fo ka taa se min ye Madame Sikaya so ninnu bɛɛ bɛ kuru kelen na ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn wa Mali in b'olu de bolo bi min bɛ ka anw lafiya Sogɛli bɛ maa minnu nagakɔrɔ o ye sɔrɔsiw ye donc ani sɔrɔsiw bɛ taabolo min na o de bɛ ka anw lafiya n'o tɛ n'a dan'u yɛrɛ dama ma ko ni Sogɛliw ni fɛn don sisan b'a sɔrɔ an y'a yɛrɛ ɲini a banna walahi sisan b'a sɔrɔ an yɛrɛ ye a mɛnna kosɛbɛ anw bɛ Mali de nɔfɛ Mali kura de nɔfɛ n'i y'a ye u fana bɛ k'a fɔ ko Sogɛli k'a bɛ journalistes bila k'u dɔn yan i b'a sɔrɔ o dɔn fɛn bɛ ko dɔ la kɛ ayi ɲɛma n ko faramafɛn dama de bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn nin bɛɛ vétéran de ye anw kɔni bɛ ka nin bɛɛ ancien combattants de ye anw bɛ ka ye Ala bolo ka baga ma ka sɔrɔ Mali ko de y'anw ta ye n'a bɛ k'a di a kana ɲina baga bɛ ka k'anw ma ten wallahi k'a ye Ala bolo ka baga ma sabu dɔrɔn an kunkilenna ni nin ko ninnu kɛra kelen Mali an ka sabali an ka ɲɔgɔn to a banna an ka ɲɔgɔn mankutu an ka ɲɔgɔn mankutu siga t'a la dɛ kosɛbɛ an ka bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ k'i ka baara kɛ a banna a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ n'o tɛ e bɛ ka radio lamɛn i bɛ kunnafoni nɔfɛ ne ye kunnafoni dila ye n yɛrɛ fɛlata ye min ye n bɛ se k'o fɔ nka ni e fana y'i fɛlata de lajɛ ka tugu ne nɔfɛ ko ne bɛ ka min fɔ ko ne ni karisa don ne ni karisa don ayiwa ko ne y'a ka kobaw yɛrɛ bolo a ma faamu walahi a ma faamu walahi kosɛbɛ min ye a ka dɔn Sahali Danbele dɔgɔ an k'a fɔ ka général Boubacar Sagara denkɛni don k'a fɔ ka waliman dɔn n'an donna Safo miriba in kɔnɔna na n denw caman de bɛ yen min ye a ka dɔn Madijan Kulubali international Madijan an k'a fɔ ka waliman dɔn dotigi ɲare k'a fana ka foli kɛ do kɔni k'an ka foli ale tɔni bɛ Safo mirimaw an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waliɲuman dɔn sanga ani waati bonya ni karama n dɔgɔ o bɛ sɔrɔ yen siga t'a la dɛ Wulibali don dɛ Seydou Jara an k'a ka fasiri ta l'indicateur de renouveau nɔgɔya ko a k'a dɔn u ka bɔli bɔko 7,575 bi jumadon kalo tile 24 somɛba min bɛ n'a kan ka kɛ CEDEAO tɔgɔ la n'a bɛ kɛ ni Ala ka jɛ ye a bɛ kɛ juillet kalo tile 3 a k'a dɔn nata Goodluck Jonathan a bɛ anw fɛ Bamakɔ yan a k'a dɔn labɛn laban minnu bɛ yen i k'a dɔn a nalen don olu de ɲininiw kama a ko conférence des chefs d'État min kan ka kɛ CEDEAO tɔgɔ la min ye a k'a dɔn ni a lajɛw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ juillet kalo tile 3 nata n'a bɛ kɛ Akara min ɲɛsin jamana in yɛrɛ n'o bɛ Mali ko fɔ politiki taabolo la fɛn min bɛ yen ni a k'a dɔn a bɛ jamana in kɔnɔna na a ko i k'a dɔn o laɲiniw ni a k'a dɔn o bɛnbɛnbɛnw kɔnɔna na Goodluck Jonathan a k'a dɔn a sera Bamakɔ a kɛra kunu jeudi don a ko de siratigɛ la ani anw ka jamana marabaw a n'olu bɛna ka na kuma ka na hakilinaw ni miirinaw caman ka olu tɛmɛ a k'a dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ a ko kabiri kunu a k'a dɔn min ye Goodluck Jonathan médiateur de la CEDEAO fajiri kɛba ala kɛ kɛba yɛrɛ fana nɔfɛ jamana in ka gɛlɛn koyi jamana ka gɛlɛn dɛ wallahi de ala fajiri kɛba ko depuis hier mardi jamana ka gɛlɛn koyi Seydou Jara ko depuis hier mardi fɛn bɛ bɛɛ de ko mardi ya jeudi fa fa ye jeudi sɛbɛn fa fa ye mardi ko in gɛlɛyara koyi jamana ɲaaminen don koyi jamana in bilama ɲɛma fajiri kɛba a b'a kɔdi a b'a kɔdi ndɔgɔ o kumana sa min ye kunu ye o kun ye jeudi ye fajiri kɛba an ka ɲɔgɔn bilasira o fana kaɲi a ko médiateur min bɛ yen n'o a b'a kɔdi wallahi a b'a kɔdi CEDEAO médiateur ko fɔ n'o bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ ko a bɛ Bamakɔ yan a nakun tɛ dɔwɛrɛ ka na labɛnw kɛ min bɛ se k'a to a k'a dɔn juillet kalo tile 3 ko ninnu bɛ se ka tɛmɛ i b'a fɔ ko lettre bɛ tɛmɛ poste la cogo a k'o de siratigɛ la min ye chronogramme ko a bɛ na o la n'i k'a dɔn k'a fɔ min ye laban min n'o kɛra n'o bɛ loi électorale in ko fɔ n'i k'a dɔn k'a fɔ o fana na kɛ sababu ye ka fɛn caman latɛmɛ min bɛ se k'a to anw ni CEDEAO an bɛ bɛn ko la a ko kumana ale ka nali tile 2 min n'a nan'o kɛ o ye nali laban ye yanni le 3 juillet san 2022 yanni a k'a dɔn an ka se o ma a ko nka
min ye nin ko in ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ transition a kalo 24 min bɛ yen n'a kuma n'o fɔra mɔgɔw de bɛ sɔn ka kɛ bisibasa ye sabu hali bi olu kɔni ka laɲini ye min o de y'an ka dɔ bɔ kalo 24 in na ka segin kɔ dɔɔni a mana kɛ cogo cogo a ka nali min filɛ nin ni discussion tɛmɛcogow ɲɛna kalo tile 3 ni ala sɔnna ma ɲangini min bɛ anw da la ɲangini in bɛ bɔ daw bɛ yɛlɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen banna pewu Seydou Jara nin y'a ka fasiri ye indicateur de renouveau o ka bidon bɔli i bonya b'a la ayiwa Gawusu Keita nɛgɛw bɛ Gawusu de bolo radio ye Nura FM ye kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ hali bi u k'u sɔgɔlen to Nura FM na min ye awɔ i k'a dɔn Sherifu Kanuba Mamadu an ka foli bi fana ye ni cɛsiri Carol Valentine a fana cɛsirilen don kosɛbɛ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Musa Keita k'a ni cɛsiri Mama Fɔnba Seydou Pujugu nin bɛɛ ye kanubaw ye Bintu Keita an ka foli bi ye Nura FM 94 tobi buruburu 5 Carol Valentini ko ne ko o dɔgɔnɔw ko ne n'u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ on joue ensemble on joue ensemble o do koyi kan naani kɔni siga t'a la u b'o mɛn dɛ u b'o mɛn Musa Sisoko awɔ Kuramaridaw Musa an ka foli b'a fana ye a bɛ fo k'a ni cɛsiri o tuma an b'a lajɛ an ka taa Sɔn tɔgɔ ngisɔn jamu Nura FM do 76 33 43 03 an ka taa Gawusu Keita nɛgɛw b'i bolo sɔɔni an bɛ segin ka na kuma so in kɔnɔ sabu Asharafa n'o ye Buye yɔrɔ Buye a fana a ye dɔ fɔ an bɛna ka na o fana lase limanaw ma nka a ti kɛ fiyewu fo n'an bɔra awɔ i k'a dɔn publicité yɔrɔ Gawusu Keita fa DHL mana kunjɛma de awɔ i k'a dɔn an bɛ foli lase n kɔrɔ ma n'o bɛ Si Solo Manisi n'o b'ale kofɔ an b'a fo ka waliɲuman dɔn ko Si Solo ma ko a ni baara ko a ni cɛsiri an bɛ sigi ka na kumaso in kɔnɔna min ye awɔ i k'a dɔn Sagara Abe an b'a fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati min ye kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye o tɛmɛnen kɔ Kalilu bɛ an lamɛnla Kalilu Jaw bɛ awɔ i k'a dɔn Moriba Bagineda ko a tɔgɔ ye ko Mori Forundo an b'i fo k'i waliɲuman dɔn nɔgɔ min ye Kɛnkayiri Wasolo Badiri ka butigi min ye awɔ i k'a dɔn bamananw ka kuma tɛ yan yiri mana bonya nɔgɔ a bɛ nɔnfɔn bɔ a bɛ nɔnfɔn bɔ o siratigɛ la min ye Badiri awɔ i k'a dɔn butigi belebele Kɛnkayiri Wasolo numéro 2 awɔ i k'a dɔn o bi dayɛlɛ ni Ala ka jɛ ye don n'a nataw la Badiri an b'a fo ka waliɲuman dɔn hali bi k'a Keita k'a ni cɛsiri min ye Tumani Adama Kɔnɛ k'an ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin a ma a bɛ awɔ i k'a dɔn Espagne a ko wallahi Nura FM c'est numéro 1 au Mali Ala k'a ni sababa bɛn hali bi an ka ɲɔgɔn sama duwawu la ndɔgɔ an ka ɲɔgɔn sama duwawu la an ka duwawu kɛ duwawu mashallah a silamɛ ka kɛlɛkɛbele fɔ de duwawu de ɲɛma kosɛbɛ ne ma ne bɛ n bolo gosi ka don Sifɛnsin bɛ bɔ ne a ye n'i y'a bɔ ko 868 ye ka bɛn bi juin kalo tile 23 ma san 2000 san 22 mun ye sɛbɛnnikɛla o de ye AMN ye a kumara dɛ a ko k'an ka taa Sopafer o kɔnɔ la Sopafer n'o o ko fɔra o société de patrimoine ferroviaire o ye ale ye cakɛda mun ni ale bi i kɛrɛnkɛrɛn mun ye ka ɲɛsin min ye cheminot ma n'a bɛ terrain baarakɛlaw ko fɔ olu ka baara u ma k'an bɛ don min na comme bi gɛlɛya belebele ko a bɛ nin cakɛda in kɔnɔna o la dɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye cheminot ɲɛma ko ani kana ta fara maa minnu n'o olu taara retraite la n'o ye terrain baarakɛlaw ye ɲɛma k'olu ta kɔni kɛlen bɛ jigin waado ye nin waati laban in kɔni o la mun ye AMN ye ka bɔ Sifɛnsin o kɔnɔ la a yira k'a fɔ ko a bɛ ni kana san caman kɔni ko o bɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko an ka terrain nɛgɛ boli nɛgɛ kan ɲɛma ko a sigilen don a sen sabara o kɔnɔna o la nka i bɛna ye k'a fɔ ko n'i ye terrain sira in jateminɛ k'a lajɛ a nafa ko a ka bon kosɛbɛ sira min b'a gosi Dakar ni ka taa bila Bamakɔ la k'a gosi Bamakɔ ka taa bila Dakar la ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a nafa ko a ka bon kosɛbɛ nka an bɛ don min na comme bi cakɛda mun n'o ka baara ɲɛsinnen don nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma n'o bɛ Sopafer ko fɔ ɲɛma a ɲɛmaw sa maa minnu yɛrɛ bɛ Sopafer ɲɛmaya la bi n'o de ye balimakɛ n'o de ye Isufu Mayiga i balimakɛ kɔni ko ale ta kɛlen mɛ mɛnja ye wa a ɲinɛnen don mun ye terrain baarakɛlaw kɔ a ɲinɛnen don maa minnu talen don retraite la terrain baarakɛlaw la a ɲinɛ kɛlen don olu fana o kɔ a ko jumɛn mon ami ɲɛ min fɔ yan nke de bɛ a daminɛ n'i y'a daminɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko n sigilen n bɛ k'i bɛlɛn ne balimakɛ tanw Mayiga min mana fɔ bɛɛ o ye se ka kɛ ne ka maa ye wa Mayiga de i b'i ka kuma ni ka semaine ko kuma na Mayiga ye Mayiga de a k'a tɔgɔ Isufu Mayiga n tɛ Isufu Mayiga dɔn mais c'est Mayiga n ma surunya k'a dɔn mais c'est Mayiga ne balimakɛ min il vient de Gao
munane ministre porte-parole gouvernement ato colonel Ablaye Maiga ne o ka kuma fo yan ka dɛsɛ I kile kelen da ma magala ko balimakɛ parce que o ye mun ɲuman ye o ka position kai sisan ko mi problème bɛ nin dala I b'o ta ko o sɛlen kɔrɔ k'o kɛ balimakɛ o tɛ sa mon ami akaya on est ensemble abi ɲɛ o nema bina ka fo ko mu yeso ba far nyama bay no de Yusufu Maigay ko ay lawru di yalin salon seliba o che je kala kle mu ga samba fla ane sa mu ga ani kele ko sikate fe mu na ko nega ko ni ko abe boli nega kan ga bina ka fo ka damina don na fo kana bla bila tere mbara kala ko ni o nye mena sira la tate bo shishi o te mene mu nye fatrike baye anana ira ka fo ko wati dowla mu nye Yusufu Maiga no be so pa fer nyama ba ko fo anana mana ko se ko da mani fu nyala kam mana ko se ko da tere mbara kala nyala ibe na ka fo u ye terrain koroni ndo ko wuli ka ba kurufina no ka tamu ye centre ville la o terrain koroni yera o ko kera to komna o madugo malido shila ako o fana temano ka fo ka boy munye Yusufu Maigay ay wuli ka jo ke ka tamu nye terrain gare munbe nyama ka to olula kuraya olula pentri o pentri le mun fana kera nyama ko ay mana ko se ko da mani fu nyala o sabuka musaka mun no taro wera dafe nyama ko adago su ko aka bon ko sebe ko ali bi mu Yusufu Maiga atobe ko koy ibe na ka fo ko anana ko mene fana ken wati labai na ya munna be manifun kamana ko be gelala u ka sara chama ko otiga soro u ka kalo sara chama ko julle be jamana na munye gelala dan ko ode buka furu sara balme o chena munye kabilo bela dilen chida o bena takibe na ka foko Yusufu Maiga nyama ko abe munye mobile daga bana san lani wati nam ko aka mobile laban san ibe na ka foko aye veuti ayo samodi aka PCama ni aka DG nyama kibe na ka foko aye mobile wala sangado oma veuti awo Quatro Yusufu Maiga Makani c'est Maiga ale de tere wuli ka bɔ kurufina ka taa ale do jɛmɛsi fan fɛ ale do tela koroni adu ay fɛn ɲuman kɛ dɛ parce que a waati kɔni sosow bɛɛ fara komini ni a tɛmɛna sira o sira min fɛ awɔ I dalen bi sunu a yiri kanagolo soso tiki awɔ a ye fan bɛɛ dun Maiga do wa c'est Maiga c'est bien il vient de Gao awɔ ne ma fi ko il vient pas de Hausa fulano ne ma bina ka fɔ ko mun ye Maiga kɛ n'o de bɛ Yusufu Maiga ko fɔ a bɛ mobili daga bana san de la ka di mun ye a ka mun ye PCA ani ka taa fara a ka DG ani ka taa fara a ka DG yɛrɛ kan a ko ni y'a jateminɛ k'a lajɛ mun y'an yɛrɛ ka jamana fama ye n'o de bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ Asimi yɛrɛ bɛ yɛlɛ mobili mun na o dogolen tɛ maa si la o ye pick-up ye n'a fɔra ko mun ye cheminot bɛ nin gɛlɛya o kɔnɔ la u ka juru ko bɛ jamana la juru tika sɔrɔ ko Yusufu Maiga b'i bɔ la ka taa kɛ ministre ye dagabana mobiliw olu bɛ sanga di PCA ma DG fo ka taa fara mun ye DG kan dagabana mobiliw de bɛ ka sanga do o ma o waati kelen na ko mun ye cheminot n'o bɛ terrain baarakɛlaw ko fɔ u bɛ gɛlɛya kɔnɔ la u ka juru o bɛ jamana la a dɛsɛ n'o ka sara nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ le 26 ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla o de AMN ye I bonya o b'a la ndɔgɔdiya fatugu la a bɛ janɛgɛ la k'a b'a lamɛn kosɛbɛ Mustafa Sadio awɔ I k'a dɔn a ye duwawu de kɛ ko Ala k'an kisi o siratigɛ la n b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ min ye awɔ I k'a dɔn Yusufu Maiga k'a k'i cɛsiri a da kana to a la dɛ o de ye fɛn min n'o da ka di an bɛɛ la o kumana n'an bɛ fɛn o fɛn min na an ka hakili to a la an kana to ka fama solo ma mon ami mon ami mon ami sabali Akaï, Foma. Agatara Yusufu Maiga. Non, il est bien. Yusufu Maiga, il est bien. Il n'est pas bien, Wallahi. Eh, vous gagnez mille fois, Yusufu Maiga n'est pas bien. Non, il est bien. Non, il n'est pas bien. Vous connaissez blog, il n'est pas bien. Quand je râle, Yusufu n'est pas bien. Eh, vous gagnez mille fois, non, dédou. Aïe, bien, go, comment tu es. Ne kumino de fio. Moi, n'a aucun Yusufu Ma. Terrain Kumuloko, comment fera? Fatiri ya jira ko miliyar caman bɔra ka don terrain kunkolo ko fɛ yan o kɛra yan hali sini o terrain kunkolo ko o ma ɲɛ sɔrɔ o fatiri kelenw ye wo ye u b'u kunna bɔ n'a ye k'a fɔ ka tila k'u kundogo jamana ɲɛmaaw ko hali bi baara b'u bolo koyi baara b'u bolo dɛ contre la corruption terrain kunkolo ko ye u ko minɛn ta dɔrɔn k'a dossier ni glisser tabali kan
kulekan bɛ bɔ o fana ka wuli ayi n'a glissera kulekan de bɛ bɔ wala parce que kulekan bɛ bɔ dɛ an bɛ yɛrɛ yira fu ni mun ni mun na faso nafolo a ka glisse bari n'a glissera hakili ko an minnu ma sɔrɔ an ka fugariya don wa ayi an ka fugariya tɛ dɛ abada n'a glissera wala ɲɛma fali bɛ sange kɔrɔ Ndogo Yusufu Konate a kuma bɛ a kuma na sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako Yusufu di Asharafu Sharafa Nyɔrɔ Shirifukɛ Mbuya Haidara Ndogo k'a dɔn k'a fɔ hali bi a ko ale ta tɛ maa ko ye dɛ ale ta ye transition ale ta ye o de k'a fɔ k'i bɛ maa ta k'o bila cɛmancɛ la ale t'a to ye dɛ nin kumakan in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa dɔw de wulila a k'a dɔn ka sɛbɛnni dɔ kɛ ka bila a k'a dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ tali kɛ premier ministre ale ka lahaliya n'ale taara k'u ye kangaridaka min kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na kunnafoniw bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ réseaux sociaux sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ a k'a dɔn kumakan dɔ di a k'a dɔn n'o ye hakilina dɔ ye min b'o di Nyɔrɔ Shirifukɛ ma n'o bɛ Nyɔrɔ Buya Haidara n'o b'o kofɔ k'a jira k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko n'o taara a k'a dɔn ko Buya Haidara ko a kumana o kunnafoni di kelenw y'a jira k'a fɔ Buya Haidara y'a jira k'a fɔ ka bagabagali ta ka président de la transition n'o bɛ n yɛrɛ to a ma kofɔ colonel Assimi Goïta i tɔman don kuma ɲɛna n'o bɛ n to a ma kofɔ ka kunnafoni lankolon ka bagabagali ta k'o sɛgɛrɛ sabu n'a kɛra sababu ye ka Choguel Kokala Mayiga k'ale gɛn a ko n'i ye jateminɛ kɛ crise politique min bɛ anw fɛ yan min ye a k'a dɔn Nyɔrɔ Shirifukɛ a k'a dɔn ko a ye kangarida kɛ ni cɛ o cɛ min kɛra sababu ye ka Choguel Kokala Mayiga a k'a dɔn k'ale gɛn k'a bɔ a jɔyɔrɔ la ko ale bɛ jama wele a k'a dɔn jama fɛrɛnda bɛɛ ka jigin a k'a dɔn kari kɔnɔ min bɛ se k'a to Assimi Goïta ko o bɛ gɛn ka taa bɔ yen a ko n'i ye jateminɛ kɛ Nyɔrɔ bu ye a k'a dɔn nin fasiri kɛba minnu filɛ nin ko Choguel Kokala Mayiga ko a k'a dɔn tant que ale bi yan min ye faransi ye ko a k'a dɔn hakilina ni miirina dɔw bɛ yen k'a tɛ se ka o lase anw ma n'u ye kunnafoniw ye kunnafoni minnu bɛ a k'a dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni in bɔra maa min ka page kan o de bɛ Fatu Dabo ale ka page kofɔ a ye bɔlɔlɔ fan bɛɛ lase a ko nin kunnafoni min filɛ n'u ta